أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. wajibate biye jumaye biye lahoroma donye ala batuli ala nyinini ikado ka ala madeli wajibate harama de ni jine ani meleke andaro de kama juma don ya fe anga do fara ka kosobe sabula jumaye don barka mai don gerengereni ala yere ya sama ka boddo to la ni go fanye wajibate amma nyine subhanahu wa ta'ala fe ala mi ni kele she masa masa mi nale de sangulo ani dugumakulu da masa mi nale de ambela jile da wajabate kalaba min ye kira folo ani kira laba muhammadu rasulullah ka qur'ane da ma kwa ya chama anga min vo anga min ge wajabate anga min ge ala ginye dongo do da in bela jile nya fole do anye funa kira tugo bandi ai wajabate ma min mana ala soso ma min mana ala kuta wajabate ka do ibaki yere la sabula ni ye ginye fa bela jile ka sali yoroi wajabate sali ibaki yere ni ye samu mebeke ite jimi ite tudu bojo te shun ibaki yere sabula ati fembo alaka alayala ati femvara alaka alaka ala amba nyini fe aminu mbi mali kono ala amba nyini fe mali de minu mbi jamana koka ala au ngani jamana yi anyandama kashala ala mini min dele beka au zegere jamana ngono mini min dele do au nga ala e ala ba kalama e ala ba don wa ala ambi deme nyine e ala kilinde fe ala ambi tanga nyine e ala de fe ala ikado ambi sutra nyine ala de bulu ala okika ala ya kama akika kirabaw kama ala ake muhammadu rasulullah kama ake maga ani madina kama ake kurishu kama ake qur'ane baraka kama ala hina auna ala hina auna hina malidona malide mimbi jamana kono mimbi jamana koka ala ikado ika magoto ikado auni bamanji ni juguya ani shwani kana ni bingalu ni nywanje ala ika hina una an yara dama ka hina nywana an fama minu mba nguna bi ala anyi deli yele menu nye usie kana tu dibila yele menu nye ala ika do ka hakili nyuma zoro uka tabulu nyuma nye ala mbo nyini fe ya rabbi allah anga tugo mine afoko nyuma na afoko chajugu ala nya ndama kashila ya rabbi ala hina unga jamana deuna hinane nonta kutugo manyi wajibata ambi dugo ke yarabi min ye banamba yoro min be no galama dibiye juma nata ikado juma warane ala ni krasono ko juma misri bi dale u ya nyina an ngara mo fa min ye usaz bare kata juma folo sali ambi dugo ku ye ya rabbi ala ka ke misri didilenye ala ka ke ala nya sira misri ala ka ke misri labandai wajibata bele jile ki tiga ko ta safe ambi dugo ke aya bulu ko ta auzu billahi minash shaitani rajim tubli dable bulu ko ta allah sayidina muhammad rasuluhu الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين كرمكم دبتورا نعم مبالا تكوبدي wajibate fenwo fen na bse ki kunu dakura kile kana so abada uka ne daila ki nemu wajibate mbi boni sebe mi nuka mako plume libre kalimu lafiale wajibate ika do projet de nouvelle constitution jamana shera shungura mi ni yelma kanga douala sabula abi wati jambo jamana de bele jile ko anga sharabulo kafali wajibate ka do fa ma chaman de mena mi nyi kwadala olu desara yalma ashimu goita afana laba bina desewa nyingali to mebe wajibate ka don kabina nu koni mbora akefura dama kana bla bila niko baraka keseba kuyi wajibate sabula minu nya baraka utara sebe mvura indafale di ashimu goita ma ode avant projet kabino ko ni ngera wajibate ka do kuma wulile be fambe fe min ye kuna foni di selo kro ye no ye réseaux sociaux yi bela jile bi son min ye télévision so yi radio so sebeni kelaw kuma kelaw bela jile ko ni bi son tada mafa wajibate ika don iba don ola kafo ma do ko ni mbala minu ngele me ka ko yin sebe korokon wajibate gela bi ko damado jume inde ka aywa anga jamana shara sungura la odeye ningali de keledo
min ye jamana yɛrɛ ye a ka ko bɛɛ lajɛlen a n'a ka kumaw bɛ fɔ tubabukan na o ka dabila ni k'a yɛlɛma ka kan an yɛrɛw ka k'a ye o ye kelen ye jamana dama ka ka diinɛ bɛɛ la o fana gɛlɛya n'u bɔra ayiwa nin waati in fana na sibiri don janvier kalo tile 7 Buwa Jabate b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra maison de la presse la o donnama in kama ayiwa diinɛ bolo minnu bɛɛ n'u faralen don ɲɔgɔn kan silamɛ tɔn kelen kɔnɔ Buwa Jabate i k'a dɔn olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka welewele da kɛ min ye jamana diinɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kan Buwa Jabate olu ye ayiwa n k'i ɲininka o sɔɔni turu o de kan o bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bɛ dangan min na kabini tubabu bilen tile fɛn kelen minnu bɛ senna ka na se an yɛrɛw tile ma Buwa Jabate n'a fɔra hali bi n'a ka bi dɔ bɛ fara o de kan u k'o ko de jateminɛ ni ka nɔgɔ fura k'a bɔ a la k'an ka kɛ cogo min na min ye kumatigi Mohamed Kimbiri i k'a dɔn diinɛmɔgɔw ka lasilikɛla kun y'a ye Buwa Jabate i k'a dɔn u ye kuma caman fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ fɛn min n'o kelen bɛ degun ye Buwa Jabate i k'a dɔn u ye nin bɛɛ fɔ a k'o fana k'i bɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen comité d'observation stratégique u k'o de ma ko COS Buwa Jabate i k'a dɔn ka taa bila CRNC Buwa Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen b'u u ka jɛrɛjɛkulu de kofɔ ani EJ ni CNT ye olu ka wulikajɔ ni hakilina min bɔlen bɛ ka ɲɛsin projet in ma Buwa Jabate i k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen de naamu ni ka taa bɛɛ bugɔ bere kelen na u y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye jamana kɔnɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen kɛli ka kan Buwa Jabate i k'a dɔn a ka fɔ cogo la k'a bɛrɛbɛn min b'a to sabula olu bɛ diinɛ min ko fɔ o ye silamɛ diinɛ ye Buwa Jabate k'a dɔn a kana dankari k'o la awa ɲɛjugu ɲɛɲuman na a ko n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ min bɛ se k'a to silamɛya diinɛ bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛlen bɛ n'i ko jamana min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ o bi bɛn Buwa Jabate i k'a dɔn o ye dankari ye walima o ye kuma dulonnen ye sɛbɛnnikɛla ko awa ya ninnu ka ɲɔgɔn ye ka kɛ jɛkulu wɛrɛ tun bɛ yen min fana kun ye wulikajɔ boloda o de ye min daburu bɛ Imam Diko bolo Buwa Jabate olu fana kun gɔnna ka nin kuma in sɛbɛn kɔrɔkɔn kabini ntɛnɛndon janvier kalo tile 9 wele da kun gelen don awa ministre fɛ ministre de l'administration territoriale min ye parti politiques ye ani jɛrɛjɛkulu u ka taa sigi ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ nin kan u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu tɛna taa kɛnɛ kan nin bɛɛ ye misali ye u ka dusumangoya a na an t'a fɛ k'o jira sɛbɛnnikɛla ko Imam Diko a ka jɛkulu o kun y'a jira kabini bila ko tɛ min ye jamana a sarabolo kura tali Asimu Goyita n'o kɛli man kan o k'o to yen sabula jamana gɛlɛya ani jamana a mankan bɛ yɔrɔ wɛrɛ caman na min tɛ sarabolo ye olu kɔni ka miiri nata de kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nka an bɛ don min na ko bi min ye maa wɛrɛw ye olu y'u ka gɛlɛya an'u ka nisɔngoya don a la n'o ye an ka wuli fa sabula i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe olu fana kun y'a ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ Niger bolokura min n'a kan ka taa wulikajɔ ka boloda k'a bila kɔfɛ sabula min ye a yɛlɛma bolo na a cɛmancɛ bolo caman bɛ yen o na kɛ fiɲɛ ye o yɛrɛ fana k'i bɔ yen koyi min ye wulikajɔ wɛrɛ ye n'o ye Zumana Sakɔ o fana ka jɛrɛjɛkulu fana y'a sɛbɛkɔrɔkɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi sarakura min kan ka ta jamana kɔnɔ Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa maa caman de kɔni b'a la min murutilen don bi a ka di min kɔni ye segin ka k'a ka walima a ka bila kɔ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ plume livre kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura la révélation sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Prosper K karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Prosper K ko a ko ale tɛ baara kɛ ni ŋunuŋunu ye nka n'i ye jateminɛw kɛ ŋunuŋunu n'a dama tɛmɛna karamɔgɔ daba tun kɔrɔ i b'a sɔrɔ tiɲɛ dɔɔni b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko ŋunuŋunu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati la o tuma min ye ale ka kalimu ye a y'a ta ni k'a sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan o de ye cɛmancɛ fanga ni k'a mɔnɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛmancɛ fanga o ka ɲi ka ban février 2024 karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ 2023 a ko o ye kalafili san ye faso Mali kɔnɔna la a ko kalafili bɛ daminɛ ni min ye o de référendum n'o ye jamana sariyasunba kura ye walasa bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'a ye o tuma n'o voté oui walima non an jɛnna n'a ye walima an ma jɛn n'a ye a ko fiɲɛ taabolo bɛ taabolo min na an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko fiɲɛ taabolo man ɲi a ko maa minnu ka ɲi ka dɛmɛ ta ka constitution
révélation baara sɛgɛrɛ maa minnu kan ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Prosper k'i y'a yira k'a fɔ olu ɲiginen bɛ olu fugunen bɛ baara la a ko baara kɔni a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye parti politique dɔw bɛ yen olu kɔni ye tɔn sigi ka ban n'o ye RPM ASUMA ADEMA PSG yɛlɛma CODEM ka taa bila Dr Umaru Mariko ale ka tɔn n'o ye SADI ye o kuma Dr Umaru Mariko hali n'ale tɛ Mali kɔnɔ ale b'a sɔn min kɔni ye camancɛ fanga ye jan ko a bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɛn ni waati kofɔlen ye sɛbɛnnikɛla ko ni parti politique ko u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ a ko n'i y'o kuma taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatuma k'u sɔminen bɛ fɛn dɔ la a ko o sɔmiyɔrɔla ye tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye camancɛ fanga a ɲɛma ye n'o ye colonel Asimi Goïta karamɔgɔ Dabatuma jateminɛw y'a yira k'a fɔ ŋunuŋunu don dɛ min kɔni ye baara ye k'u bɛ fɛ ka mɔnɔbɔ tuguni ni ka dɔ fara kan sabu faranga kelen kɛra faranga filanan ko malidenw k'u sigi o kan dɛ ko sabu kuma minnu bɛ ka fɔ n'i y'olu ta k'olu tɛntɛn o bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye basigi ye o ma don Mali kɔnɔ fɔlɔ ni basigi dun ma sabati malidenw kan k'u sigi k'u da don élection ko kuma na wa bamanciya wale bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ politique maaw tɛ ka ɲɔgɔn ye société civile tɛ ka ɲɔgɔn ye a ko malidenw hakili tilatilalen bɛɛ n'o bɛ jamana min kɔnɔ ko maa kan k'i sigi k'i dafa élection ko kuma na wa o kuma ko f'an k'an jɔ waati kɔnɔ min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka se ka basigi don jamana kɔnɔ maa bɛ basigi don waati dɔn wa sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatuma min ye an dɛmɛbaaw ye olu kɔni kɔrɔtɔlen bɛ sabu Mali bɛ tɔn dɔ la n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ni Mali ɲɛmaaw ye tigɛnɔbila min kɛ u ko u y'a yira k'a fɔ tigɛnɔbila in kɔni an b'an kala kan baara kɔni a bɛ kɛ fo ka taa tɛnkun a bɛ ban ka bɛn ni février 2024 ye o ye transition ko bannen Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ye kantigɛ da mun di min ye communauté internationale ma karamɔgɔ Dabatuma n'o de ye kalenkan ye min ye chronogramme ye a ko min kɔni Mali an bɛna bɔ olu jigiya kɔrɔ tuguni wa min ye Mali ye an bɛna an dalakan sɔsɔ tuguni wa a ko ɲininkali tɔ min bɛ yen Prosper k'i ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ a ko siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ Dabatuma jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye transition ye k'a bɛna mɔnɔbɔ ko kura ye ko bɛɛ k'i sigi o kan dɛ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Prosper k'i ale ka sɛbɛnnin don Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune a bɔli ko siɲɛ 362 Alex Kalambiri nin y'a ka fatiri ye a ko chinois minnu minɛnen don Buguni a mankan a n'a wulikajɔ n'a titati a ko yalima minisiriso min n'a tɔgɔ de ko ministère de l'environnement i k'a dɔn o de ka mun bɛ nin na a dun ja tigɛ kun haraba i n'a fɔ naji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna a ko n'i ye kota k'a lajɛ Jabate i b'a ye k'a fɔ chinois cɛ 4 u minɛnen don ayiwa ni k'u datugu sabula sɔmin kelen d'u la min kɔni ye an ka kungokolo jiribaw tigɛli ye ani ka taa dingɛbaw tigɛ a wasanu ni marijanɛ ɲinini na i k'a dɔn u minɛn'o de la sɛbɛnnikɛla ko a wa kungokoloba dɔ bɛ Buguni o ko min ma a wa forêt classée de Kɛkɔrɔ Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ko in mankan ye a mankan barika bɔnnen don kosɛbɛ nka hali bi n'a ka bi jaabi jɔnjɔn maa si den kelen tɛ k'o fɔ o la nin ko in yɛrɛ u ka o de masa ko affaire de chinois Kɛkɔrɔ Jabate k'a dɔn ko in kɔni a bɛ ne ka maa caman gari ɲɔgɔn na minisiriso ani ɲɛmaaso caman bɛ yen Jabate olu bɛ ne ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a ko sabula Buguni gouverneur ale de fɔlɔfɔlɔ ko in mankan wulilen gouverneur fɛ u labanna ni k'olu sen bɔ a la ministre de l'environnement ale ka conseiller dɔ bɛ yen i k'a dɔn o de laban nana wuli ka jɔ boloda sa sabula o yɛrɛ bɛ ne ka yɛlɛma Buguni nin ko in yɛrɛ ko da la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mankan ni wulikajɔ bɛ fɛn min nɔfɛ ɲɔgɔn ye caman de kɛra la nka min kɔni jɛlen don kɔsɛbɛ in i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di siraw la i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ dɔ kɔni y'a kanu o ɲɔgɔn ye in yɛrɛ de kasara da diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maaw ye tɔ caman fɔra hakilina caman de b'a la nka min kɔni jɛlen don an bɛ donni minɛ ko bi chinois minnu minɛnen don Jabate olu t'a dɔn u minɛna dalu jumɛn in na munna u minɛnen bɛ ka taa bila sariyatigiw ka bolo kan sabula minan min b'u bolo n'u ka baarakɛminɛnw ye nin bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ essence bondow ani taji bondow i k'a dɔn litiri 30 ani litiri 50 Jabate nin bɛɛ lajɛlen dɛrɛlen don wa maa si t'a dɔn minan ninnu minɛnen u taara yɔrɔ min chinois ninnu u yan'u ka baara in daminɛ a k'o sɛbɛnw jɛlen don 100,000 ni 50,000 sɛfɛ wari Jabate u kun y'o sara k'a fɔ n'an ye tiɲɛni kɛ jiri mana tiɲɛ
dingɛ mana dun i k'a dɔn an n'o sara n'o ye o miliyɔn kɛmɛ ni 50 kun sara la ka taa fara miliyɔn 40 jirikuraw olu kun kan ka turu Jabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kun saralen d'u fɛ a ko tuma an bɛ jɔni na ko bi n'i ye ko ta k'a lajɛ dingɛba ni fɛnba minnu senen don Jabate ani maa dama min da bɛ nin ko in na a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyalen don ka se a dan na sabula tuma min n'u bɛ taa minɛni na pick-up 15 Jabate o de fara ayiwa sɔrɔdasiw la ni ka taa chinois ninnu sɛbɛkɔrɔ dɛrɛ Jabate k'a dun ka minɛn caman minɛna Caterpillar 26 pick-up 8 min ye excavateur o de 28 moto kɔni danto la groupe électrogène ani essence caman de minɛn ninnu minɛ fɔra dama ka n'a bila bi la Alex Kalambiri ko maa si den kelen t'a dɔn u bɛ jɔni ka bolo kan nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don l'observatoire sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Cyril Adohom Cyril ko karamɔgɔ daba tugura min ye san 2022 a ko l'homme de l'année min tɔgɔ ye kɔw tigɛ ka baw tigɛ ni ka kɛ ŋanaminɛ Mali kɔnɔ a ko k'ale kɔni ye tɛntɛli kɛ k'o tɛ maa fila ye colonel Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura n'i ye kow taabolo lajɛ a ko san 2022 a kɛra wulikajɔ san belebele faso Mali kɔnɔna la janko min kɔni samasamani ye Mali ani CEDEAO ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali n'a marabaa cɛ n'o ye Faransi ye Mali ni Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga n'ale jamana premier ministre a ko ale kɔni ye baara min kɛ o ma dogo maa la sabu min ye mɔnɛ ka sama ka bɔ Mali la Choguel min kɔni malidenw ka danbe min ye Mali ka hɔrɔnya ni ka Mali ka bonya ka segin a ma i b'a fɔ ko Choguel ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Choguel y'o baara ɲuman mun kɛ karamɔgɔ daba tugura jankoro Ala ka latigɛ don min ye farigan kɔni o nana Choguel la jamana marabaaw y'a kanu minnu ye colonel Assimi Goïta ye a ko Choguel i ka fasoden ɲumanya kanu i ka nisɔndiya baara i ka yiriwa o tuma an b'a lajɛ ka t'i sɛgɛn nafiɲɛ bɔ i k'i furakɛ n'i kɛnɛyala waati o waati i bɛ segin ka na sɛbɛnnikɛla ko o waati kɔnɔ maa min sugandira ni k'o ta k'o bila premier ministre la o de kɛra colonel Ablaye Mayiga ye min ye ministre de l'administration territoriale sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura kabini colonel Ablaye Mayiga sigira Choguel nɔ na Choguel y'a bila dakɔrɔ min na a y'a ta o dakɔrɔ kelen na a tɛ yira a ja tɛ tigɛ a kumasi tɛ cɛ karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye kumabaw ye a b'o fɔ cogo min na sabu surasi don n'o ye gendarme ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kalanbaw ye colonel Ablaye Mayiga a y'o de boloda i ka da la k'a fɔ min kɔni ye coup d'état kɛlɛ n'o kɔni de août 2020 i b'a ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔn colonel 5 u sina kana bali kana danna de ta ka da kan kabini Mokhtar Wani ale ka gouvernement Ablaye Mayiga a b'o la fo bi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye colonel Assimi Goïta ye a danbe cɛ in na fo k'a dama tɛmɛ sabu maa min don e gundo maa don ladiri don karamɔgɔ daba tugura a bɛ baara kɛ ni jɛlenya ye o tuma o de sɔrɔla min fɛ parti politique yɛrɛ jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan waati dɔ la k'a yira k'a fɔ k'u bɛ colonel Assimi Goïta fo k'a waleɲuman dɔn k'a ye maa min ta k'a kɛ ministère de l'administration territoriale ɲɛmaa ye ko n'olu bɛ ka ɲɔgɔn faamu o tuma k'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu u bɛ ka ɲɔgɔn kunkilenna dɔn o tuma k'u bɛ Choguel min ye Assimi ye k'u b'a fɔ baara ɲuman na o tuma ko maa taara ka bila baara la maa min n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Nations Unies ka tribune na i b'a ye k'a fɔ Choguel ka farigan kɔnɔ a taar'i jɔ yen waati min na karamɔgɔ daba tugura o ma dogo diɲɛmaa la min ye Koniwarikaw ka masakɛ ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara a y'o bila a sigiyɔrɔ la Mohamed Bazoum Niger masakɛ a y'o bila a sigiyɔrɔ la min ye Ghana masakɛ ye karamɔgɔ daba tugura ka taa yira k'a fɔ an balo n'o ye Guinée Bissau masakɛ ye a y'o fana bila a sigiyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ bɛ ka bɛnbɛnbɛn min kɛ Mali kama abada k'a ti ɲa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye anw farafinw lajɛ karamɔgɔ daba tugura anw de bɛ ka ɲɔgɔn buruja min ye colonel Ablaye Mayiga a y'o de fɔ Nations Unies na waati mun sera sa kabini bɛɛ jɛ fanga fo ka na bila bi la farafinw tɛ jɛ abada k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye an marabajuguw ye karamɔgɔ daba tugura anw de bɛ ka ɲɔgɔn nabila olu ye mun de kelen kama k'an ka jamanaw buruja o tuma min ye Mali a tɛ buruja jamana fɛ bilen Mali bɛ kɛ malidenw de sago ye min ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tugura a ye baara ɲuman min kɛ Choguel Kokala Mayiga a ka kalo 4 kɔfɛ jamanakuntigi kɔni nana lajɛ ni k'a kɛ ministre d'État ye nin y'o siɲɛ gale an ka jamana kɔnɔ a ko ministre d'État o bɛ fɛn belebeleba kofɔ n ka danna man jiginna ma i jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔna la o tuma min ye ko gɛlɛnw ye e na fara ne ka an ka jɛ k'o baara ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni jɔyɔrɔw ni nin baaraw lajɛ a ko san 2022 colonel Ablaye Mayiga a ye wulikajɔ ni kumaba minnu fɔ karamɔgɔ daba tugura min ye observateur maaw ye o tuma ko l'homme de l'année 2022 k'olu bolo maa fila tɛ dɛ colonel Ablaye Mayiga
anaka kan kuma ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'observateur kɔnɔ a ka bi bɔli don nɛgɛw kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugara naamu bala cogo bɛ di Bɔjibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana maa min ye sɛbɛnni in kɛ a to a de ko Mahamadu Jara Mahamadu ko a ko bɛn kɛlen tɛ min ye lycée public min n'a bɛ Burɛm dɔw ko janko jamana faama dɔw kɔni y'a sɛbɛndiya min kan ka ɲɛjira kɛ min ye lycée in ye a tɔgɔ ka da Château la nka dugudenw ani laadatigiw bannen don kolokoto ko Château i k'a dɔn a tɛ da la bi a tɛ da la sini sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye nin kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a barika bonyana a bɛ ni ka dugu yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɛbɛnfura dɔ sɔrɔlu fɛ min ye lycée ɲɛmaaw ye ani dugu i k'a dɔn a faamaw lettre in kɔnɔ ko de ye i k'a dɔn ayiwa u ye jaabili de kɛ lettre la olu ye lettre min sɔrɔ Bɔjibate i k'a dɔn u ka jaabi kɔni b'a jira lettre de cir'u ma lettre min b'a jira k'a fɔ ministre min n'a bɛ ayiwa kalanko ministre kunna lycée public min n'a bɛ Burɛm a tɔgɔ ka da i k'a dɔn Achata Alassane Cissé n'u k'a ma ko Château Bɔjibate min ye olu ka nin lettre jaabi in ye u y'o de jira diɲɛmaa na ministre yɛrɛ de ye lettre ci ministre ka lettre ci anw y'a jaabi o lettre filɛ nin ye nka ministre ye lettre min di o ma juru la sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn da wulila sɔngala ma ye Bɔjibate k'a dɔn Burɛmukaw bɛn tɛ kan kelen kan i k'a dɔn ayiwa min ye Château ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni wuli ka jɔn ni jateminɛ lycée ba dɔ bɛ yen u kɔni faamaw b'a y'a ŋanu a kanu a tɔgɔ ka da ale la a ko nka n'i ko ta k'a lajɛ sɛbɛnfura min n'o ye lettre jaabi ye o bɔra i k'a dɔn Kinama Agededa o de ye secrétaire général ye ani madame Sidibe Dedewu Usumani n'o ye ministre de l'éducation ye a bɛ n'a fɔ u y'o de ka lettre jaabi k'a jira k'a fɔ ayiwa u y'u ka lettre sɔrɔ o tuma lycée tɔgɔ bɛ na da Château la sɛbɛnnikɛla ko dugulamaw kɔni nana fara ɲɔgɔn kan a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini Bɔjibate gɛlɛya kɔni barika bonyanen bɛ lycée in to a ko de la a ko ayiwa wulikajɔ bolo kan waati yɛrɛ kɛra u kun y'a kanu koyi k'a fɔ lycée in u bɛna a kurubungari ni ka tɔgɔ da kɛ min ye dugulamaw ye sa olu kɔni nana fara ɲɔgɔn kan cɛ kelen bɛ yen o kɔni y'u ka ɲɛmaa ye o y'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ dugu bɛ ɲini ka ti ayiwa lycée to a ko de la yalima Château bɛ ayiwa musakanin minnu bɔ k'a na kura don lycée la o de kama wa nin ɲɔgɔn na lakɔlisoba tɔgɔ bɛ taa da Château la wa dɔw y'a jira k'a fɔ min ye Château ye i k'a dɔn nin yɔrɔ in dalen a la a n'o ka kan sabula a ye wulikajɔ caman kɛ a ko bolofara dɔ bɛ yen min ye Bɔngana n'a ka jama olu kɔni murutilen don bi kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ Château ni lɔkɔli in dɔgɔ dalen Château la a n'a mankan Bɔjibate a ko n'i ye wulikajɔ a ɲɛkilinaw ta k'a lajɛ Bɔngana Mayiga ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Burɛm i k'a dɔn a ka bon Château kelen ma ni lycée in ka bon Château kelen ma a tɔgɔ tɛ da Château la bi a tɛ da la kuma bɛɛ dugutigi bɛ wele da kɛ ɲɔgɔn ye ka kɛ min kɔni bɛ se k'a to hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ayiwa Achata Alassane Cissé n'u k'a ma ko Château lɔkɔli in tɔgɔ ka se ka da la cogo min na a ko Burɛmukaw kɔni u bɛn tɛ kelen na ko in na Bɔjibate ko in kɔni a bɛ ni ka kɛ mankan yɛrɛ ka dugu maa bɛɛ bila ɲɔgɔn nin kun ye sɛbɛnni an ye min salo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ ne bɛ tigɛ dɔn ko kura la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Prosper Key ko karamɔgɔ daba tungara Prosper Key a ko an ka taa Morobabugu la mun bɛ min ye cɛw ye ka suwa bɛ ka da fara nanga dɔ ko ka fara kan a ko don o don Maliko ta bɛ bila o minɛn kɔnɔ Prosper Key ko karamɔgɔ daba tungara n'i ye Morobabugu jateminɛ min kɔni wulikajɔ kɛra an ka polisilaka dɔw fɛ a ko nin ye sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen dabali ban a ko tiɲɛ don an bɛ jamana min kɔnɔ layiki don bɛɛ lajɛlen n'i ka kunkilenna bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo o tuma bɛɛ lajɛlen n'i balocogo don fɛnɛ karamɔgɔ daba tungara maa man ka dangari kɛ maa la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni équipe dɔ bɔra brigade de merci la karamɔgɔ daba tungara nin k'u kunda Morobabugu kan min kɔni ye maki dɔ bɛ n'o ye Saint Malo ye karamɔgɔ daba tungara u sina ka u kari ka don ten sɛbɛnnikɛla ko u kari ka don i b'a fɔ k'u welela sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Prosper Key a k'u ma wele koyi karamɔgɔ daba tungara u y'a kɛ de min ye jɔn ɲini yɛrɛ ye dɛ ka t'u ka na ja ka t'u ka sugu ja a ko u y'u kari ka don maki in kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye maliden dɔ ye o
o n'a ka cɛ sigilen bɛ o sina k'olu minɛ ten min ye o terimuso dɔ bɛ o ye dunan ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'o fana minɛ ka sin ka bɔ u salo ka bɔ n'u ye kɛnɛma u bɔlen kɛnɛma u ko e dɔwɛrɛ tɛ a ye don mobili kɔnɔ an ka taa u ko an ye mun de kɛ a ye min kɛ n'an sera yen fɛ a b'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni ye maki kɔnɔmɔgɔw ye sa ka taa bila makitigi la bɛɛ lajɛlen ko nin ye dabalibanko ye maa minnu minɛlen filɛ an t'u dɔn ni ŋanamu ye u bɔr'u ka so kɔnɔ u nan'u ni lafiya o kuma ka n'u minɛ k'u ye min ye a tɛ bɔ n'u ye yafa fɔ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a na kɛ ni jama gir'alu ma o kuma u y'a dɔn k'a fɔ nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye o kuma u ko sa hali n'an tɛ taa n'aw ye o kuma a y'a lajɛ a ka wari sara mun n'an bɛ wari sara an ye mun de kɛ o kuma mun n'an bɛ wari sara nin ye bingali de ye wa karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko ni maa kelen kelen 600 tɛ o kuma an bɛ taa n'aw ye sɛbɛnnikɛla ko faama ni maa tɛ filan ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye marifatigi ale sɛbɛ dɔ man go o kuma min kalasiniw b'u kɛrɛ la o kuma jama kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛ kodenni ye min kɔni ni maa 3 ye ɛlɛ ni jango k'u dabɔ kuma caman la o kuma dɔw kɔni sina k'u bolo don kun min ye 600 wɛrɛ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u sina k'o sara ten sɛbɛnnikɛla ko ma k'a bannen koyi u ye munumunu salo wɛrɛ kɛ waati tɛmɛn'o la ni ka taa maki wɛrɛ la n'o ye wɛnpi u donn'o fɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye morobabugu kelen ye dɛ ni ka tila ka taa maa dɔw fɛnɛ salo n'o ye sufɛ baarakɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ye mun kɛ o kuma a ye min kɛ n'an taara b'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni olu fɛnɛ minɛlen olu ka bilali sa karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'o fɛnɛ boloda k'a ɲɛsin darasi 20,000 n'u m'o di abada k'u tɛ kɛnɛmana u ɲɛna murabugukaw ko o kuma min ye polisi directeur national ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka taa bila mali ɲɛmaw la a ko min kɔni murabugu kɛmɛ polisi dɔw ka naɲiniyɔrɔ ye a ko bingali jugu a ko finitigila k'a ka baara kan ka bɛn mun ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o de ye banbanci ɲinini ni ka taa kunci ni k'a minɛ k'a don kaso kɔnɔ k'a ka dagajugu bɔ dugudenw da la nka min ye dugudenw ye u maa min u m'a bɔn ɛlɛ ni bɛɛ ni kungilenna don ni maa min kungilenna kɛra min ye maki ye ka taa sigi a ma marifa ta maa kama a ma busan ta maa kama ɛlɛ ni o de b'a ni lafiya mun na a bɛ t'o minɛ maa ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye morobabugu maire ye wele bilalen b'a fɛnɛ mɔ nin ye ɲɛdɔnna de ye ka ɲɛsin a ka dugudenw ma o kuma min kɔni ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen min ye polisiso min bɛ yen wele bilal'u ma ka taa bila gendarmerie la u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ wɛrɛ polisiw kana wuli tuguni karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka don dugu wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ yenkaw t'a kalama ka t'u dɔngɔ n'u sago kɛ jango wari ɲini kɔnɔna la a ko nin bɛ bila minɛn min kɔnɔ dɛ o de ye wari ɲini ko n'o tɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'u ma foyi kelen kɛ ka taa wari ɲini dɔrɔn bingali la bingali don mali ni man kan bi dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ Prosper Ki ale ka sɛbɛnni don wajibate naamu a ka di n ka date bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ fiyewu n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur o don kisɛ kelen fili hali min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ye ko sira dan ɲɔkɔ o don sira ko a ko an ka taa katikaw fɛ yen kati i k'a dɔn a sigida dɔ bɛ yen wajibate i k'a dɔn nin muso in kɔni a taara a tɛgɛ ma den ngami sabula dibila lakari ye tantɛgɛ ma ye wajibate i k'a dɔn muso in a tɔgɔ de ko worokiya worokiya ye muso caana ja ye a bɛ katikaw fɛ yen a bɛ furu yɛrɛ la koyi furu in kɔni a bɛ n'a fɔ a mɛnna wajibate k'a dɔn a laban nana kɛ ayiwa loko feerela ye katikaw fɛ yen wajibate ale bɛ to ka na sugu ni nkura de la i k'a dɔn ayiwa min bɛ na ni loko kamiyɔnfa ye ni ka bɔ n'a ye jamanaw na wajibate i k'a dɔn a bɛ taa a ka loko tigɛ o de fɛ minɛkura doyafiya la wajibate k'a dɔn a laban ani loko feerela in min ye ayiwa gorosisi ye an k'a tɔgɔ kɛ eska kɔni nana k'a ka kiliyan ye wajibate ni loko ɲuman nana eska bɛ sin ka ayiwa worokiya wele i k'a dɔn worokiya bɛ suru ten ka na a ta in tigɛ fɔlɔ o kuma a bɛ sɔrɔ ka feere boloda o nana ja ka ja i ko di n'a nɔnɔ wajibate k'a dɔn a wajɛ in laban cɛ ni muso ka ja wajibate k'a dɔn farati belebele a ma ɲɛ min kɔ a laban nana kɛ kanu dumanba ye wajibate kanu in barika bonya e ko gorosisi yɛrɛ tɛ logo yɛrɛ de donni sa ka taa di worokiya ma a bɛ taa ni logo de ye fo katisa i k'a dɔn haka ja worokiya yɛrɛ tɛ jigin bilen tabali falen don saa kalo 12 logo tɛ dɛsɛ a ɲuman mɔnenba wajibate nin ko nin nana kɛ jago duman ye worokiya bolo e ka dɔn ayiwa logotigi ye n yɛrɛ ta ye n sago b'a la yarɔ e ka logo tɛna dɛsɛ wajibate sɛbɛnnikɛla k'o tɔɔrɔ damanda de la nin téléphone ko tile in a bɛ maa bila ko caman na i y'a dɔn téléphone sira ninnu fɛ fɛn dɔ b'a ka téléphone na u
u ko min ma ko WhatsApp wajabati k'a dɔn WhatsApp o kɔni ye diɲɛ ko caman nɔgɔya i ni maa bi kuma da ni da i ni maa bi ɲɔgɔn ye wajabati i ye cogo fɛn o fɛn i ja i ni mɔɔw bi kuma a bi ɲɔgɔn ye hali n'a bi diɲɛ jamanajan la sɛbɛnnikɛla ko WhatsApp kɔni ye suba ye nka a ka suya e ko a ma worokiya yɛrɛ a m'o donsa de sabula worokiya ni a kamalen ɲamakɛ est-ce que a ka di cogo min wajabatɔ a dalen de bɛ to ka a langolo a bɛ to ka photo de ta ni ka to k'o ci ayiwa est-ce que a ma wajabati a langolo tɛli fila de bɛ to k'o photo ta dɔrɔn a b'o ci est-ce que a ma est-ce que a kɔni sugunikura la logo feereyɔrɔ la maa ma mana bɛn n'o waati e bi i ka tasa fa logo la ka taa ni yɛrɛ dumankɔrɔ di nge sɛbɛkɔrɔ ni malo o y'a dɔn sɔrɔ baliya ye ayiwa i k'a dɔn ba woro kɔni a tora nin de la sa wajabati k'a dɔn don da la sɔgɔmada fɛ a wulilen don a taa dɛ a ka logo feereyɔrɔ la fɔlɔ cɛ fana haraba furukɛ yɛrɛ koyi i k'a dɔn o tɛmɛnen don o bɛna taa ka samara ta k'o jɔsi k'a dɔn a sen na ka taa baarayɔrɔ la ala ni worokiya bara ka foto ninnu lajɛ a yɛrɛ ma ayiwa cɛ yɛrɛ tɛmɛn don a kɔfɛ koyi cɛ tɛmɛn don ale kɔfɛ a sigilen o sina k'i ɲɛfili o ɲɛfili ale ka telefɔni kan o ɲɛ b'a muso langolo tan ni fila la cɛ sina ka telefɔni purta la ten worokiya ni mun ye nin ɲɛ mun de ye ka telefɔni lajɛ k'a lajɛ ka taa don WhatsApp kɔnɔ k'a ye muso langolo tan ni fila ale yɛrɛ ma dumanden min ye muso la o bɛɛ lajɛlen de photo talen don i k'a dɔn a bara k'olu ci a ko worokiya a ko jɔn i ye kasa tɛmɛ kɔnɔkɔrɔ kan i julangolo tan ni fila e de b'o ta ne ka so k'o ci i ɲamakɛ ma n bɛ taa baarayɔrɔ la nka n bɛ min ɲini fɛ n t'i bugɔ n t'i nani yanni n ka segin i ka minɛnw jɛ i ka minɛnw jɛ ka bɔ n kɔfɛ wajabati o yɔrɔnin bɛɛ cɛ kɔni labɛn sa ni k'a ka baarakɛyɔrɔ sɛgɛrɛ worokiya a malolen mɔɲɔkɔ tilegandire fɛ a n'a ka minɛnw sera ayiwa a fa ka du kɔnɔ i k'a dɔn cɛkɔrɔba wulila k'i sigi o ko worokiya a ka di wa a ko ba man di koyi k'a kɛra cogo di a ko i k'a dɔn ne ni ɛsika an bila la ɲɔgɔn na ka bila ɲɔgɔn na nin gili ka dirindiri in fɛ e ka sute a ko an bila la ɲɔgɔn na a ko n'a nana n sɔrɔ a ka so a n'an bila ayiwa su bila yɔrɔ la a ko kasi yɔrɔ bɛɛ ma a kuma mun de mana ni ɲɔgɔn cɛ a ko ne sigilen tɛ ne furukɛ de ko n k'a ka sulier ta ko k'o jɔsi k'a teliyatɔ don ka taa baarakɛyɔrɔ la i n'a fɔ ne bi telefɔni ji la ne bolo tun bɛ telefɔni na a sina ka dimine kɔrɔ ten ka ne ka telefɔni minɛ k'o fara dugu ma a ye ne ka telefɔni minɛ k'o fara dugu ma ko ala ni telefɔni ka di ne hali ne se k'ale ka ci kɛ worokiya taara nin de f'u ka so a fa ko n'a sɔrɔla ko in ye nin de ye o tuma i sigi nin tɛ baasi ye ni ala ni kɛnɛ sɔnna a mana tɛgɛ da o da la i k'a dɔn a ɲɛna dɔn wajabati i k'a dɔn fitiri muluku malaka furukɛ yɛrɛ o ni ayiwa a ka ciden a n'a a ka ciden dalen don ɲɔgɔn na furubolo ma o dan bɛ ɲɔgɔn na haraba ka cɛkɔrɔba ka du sɛgɛrɛ i k'a dɔn kabini cɛkɔrɔba kɔni furukɛ ni furuboloma ye a y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la yalima den ye min fɔ a ye nin ye tiɲɛ ye wa a kamana ganna wajabati a bisimila yengaw ka kɛnɛ somɔgɔw ka kɛnɛ kɔlɛ ka kɛnɛ wajabati i k'a dɔn o kuma bisimila a y'a dantigɛ furuboloma ko an ser'i ma an ser'i ma nka a man di i k'a dɔn est-ce que a sera ma i k'a dɔn furumuso ye min k'a la a nan'o de fɔ n ye o k'an ka da ɲɔgɔn kan ka na kuma f'i ye a tuma worokiya dun ye mun kɛ a ko furukɛ sigilen filɛ a ko a y'a ye a kelen bɛ ka a langolo photo de ta a b'a ka photo in di kamalen dɔ ma o fɔ cɛkɔrɔba sina ka sirada co kɛ ten pu a ko f'i fɛ a ko nin de ye kuma tiɲɛ ye nin de ye kuma tiɲɛ ye worokiya ye kuma mɛn wa sɛgɛ worokiya e tulo bɛ kuma na wa sɛgɛ a ma se ka kuma wajabati i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ furuboloma ni furukɛ u y'u ka minɛnw cɛ sa k'u kɔ don wajabati i k'a dɔn olu bɔ fa ko a ma a ko worokiya e ye ne malo ka an ka b'i la malo ka soma bɛɛ malo i ma nin y'i ka du kɔnɔ a ko hali i ba min n'o filɛ nin ne ye i ba min furu n'o ye nin kɛ ne yɛrɛ b'a furu sa kuma tɛ i furukɛ ma o tuma i ka minɛnw da yɔrɔ min ka di ye yɔrɔ min ka di ye i bi taa ye n'i tɛ taa i cɛ ka so i ku ti bila ne ka so yan fa y'a gɛn fa kelen k'a gɛn sa worokiya y'a dɔn k'a fɔ jɔnko la a ye kojugu kɛ wajabati i k'a dɔn a y'a sen don k'a bolo don deli la a y'a sen don k'a bolo don diɲɛ wotorotigiw maanifin sotigiw k'olu ci furukɛ ko ne n ye haramu pewu fo diɲɛ wuli wajabati o kalo bɛ yɛlɛma yɔrɔ min cɛ ye muso wɛrɛ furu den fila tun bɛ worokiya bolo k'o daraki nangarabamuso in na k'a kalifa a muso ɲɛnama nin de don n'i yafara nin na
n'a y'i sɔrɔ o kɔfɛ a bɛ bese da I kan na k'i kantigɛ bilahi lezi maa min tɛ furu danbe furu kun yɛrɛ don I b'o garder ka mun kɛ dɔw ko ayi ko a ma se nin na a tɛmɛn'o kan yɛrɛ a tɛmɛna nin kan dɛ nin kun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili karamɔgɔ I kɔni tɛ bi ta bila yan o bi kɛ